Gawo yen déplacé olu ka kan kɔnɔ la, jatigɛwale tabaw olu ye maa 11 bɔnɛ u ni la ye. Kibaruya min sera ma, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko tɛnɛndon novembre kalo tile 21, ko Gawo dugu kɔnɔ la, déplacé olu ka kan dɔ kɔni de bɛ yen nɔ ni o bɛ Kaji, ko jatigɛwale taba dɔw olu kɔni taara don nin kan in kɔni kɔnɔna la ni ka sɔrɔ ka binkalikɛwale ta ka ɲɛsin kan in kɔnɔ mɔgɔw ma. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn kɔni tun bɛ nin kan in kɔnɔna la, ko a kɔni bɛɛ ye mɔgɔw ye minnu kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ lakanabaliya ye ale ni jatigɛwalew ye. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni caman bɔra Gawo ale yɛrɛ lamini duguw la, ale ni Menakakaw fɛnɛ tun bɛ nin kan in kɔnɔ. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko nin jatigɛwale taba ninnu, ko ninnu kɔni ka tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ nin kan in kɔnɔna la, sabula u taalen kan in kɔnɔna la, déplacé minnu bɛ yen, olu kɛlen bɛ ka bugu minnu turu, ko u ye o bugu ninnu jeni ni ka sɔrɔ tuguni ka déplacé ka olu ka dumuniw fɛnɛ jeni. U ka bagan minnu bɛ yen nɔ, jatigɛwale taba ninnu u tilala ka taa ni olu fɛnɛ ye. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko maa 11 olu bɔnɛlen kɔfɛ u ni na, ko maa kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko o joginna kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la, diɲɛ tɔnba ale ka baɲumankɛtɔn min bolofara bɛ yen nɔ ni o bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'an k'o ma ko OCHA, olu mɔgɔw kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw de taara bɔ nin jatigɛwale in kan. Wa nin baɲumankɛtɔn in ale ye baarakɛla, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala ka to nin maa ninnu kɔni kɔrɔ ni ka u hakili sigi ko caman na. Wa kɔfɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala ka sɛbɛn kɛ ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ walasa dɛmɛ kɔni bɛ se ka don nin déplacé ninnu ma cogoya min na. Ko sabula n'i ye a ta k'a lajɛ ko nin déplacé ninnu kɔni ko u bolila lakanabaliya nin ye, ko n'a fɔra ko hali bi u bɛ Gawo kɔnɔna la, ko hali bi lakanabaliya o bɛ taa u sɔrɔ fo u ka kan kɔnɔna la, ko o koɲa kɔni ka gɛlɛn. OCHA ale ye baɲumankɛtɔn, ale kɔni ye nin waleya in kɔni kɔn kosɛbɛ. A tilala tuguni ka laɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ma ko u kɔni ka fɛɛrɛ tigɛ ni maa ninnu kɔni ka koɲa la, ko sabula ko ni mɔgɔ ninnu kɔni ye hinɛtɔmɔgɔw ye, ko n'a fɔra u ka tila ka na bila nin ko nasugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ la, ko o kɔni tɛ bɛn. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan, a ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.